bajala male dantilu bajala male ni tama tabala mo ko na fo ba mo nege bolila nege ka araye nege tigara nege ka semene feri nege kera ko na e ka ko ne sara mama yo jimana ke mo de la ko lo mo to yi na na bu no Jokoni ya belila ka soka ji chedola ula manila jaula ka ji chedola so manila muso dente la que la chabuco muso dente la que la chemene muso dente la que dunia kono como na gamu so mena chabuco muso como na gamu so mena chenene muso ka ubeka ya famo de bolo la na kana tige no choroti tonte bane na kana benila ka Willy Boy sigi yoro la fa de komado Willy Boy na kanga o koni yenga lo kumaye cheba corona na kambe yalla Kawa pankile ke jete so furu ke ja muso bela ko dinuma wolo ke ja muso bela dunia kono muso bete lolo wolo demolo muso bete lolo wolo tugena mani baya lolo wolo muso nani alu fane juruma nani tena madunia juruma nani musa dunia jote bani na kana menilaka muso bete la kana dolo muso bete lolo ta duwa ma da ne ya fodomina ne ya fodomina tigena charoti ne sara mama ye wato e baba makoko no mama sira kasila ulofa kele sira kasila kana sara baba la ulofa kele sira kasila ne sara fana fana ko kele sira kasila tigena charoti ne de karena saran jarabila ne saran jarabila na chorati jarabis ne betila na chorati yekelang kuliji kasenya di kelang kuliji ini yang dikiuna dasare iyo to musola bamko muso to ini semua alufane kini dari na kano tiga na chorati jonte bane na kana alabulu mutakaran na kandi tiga na jonte bane na kana alabulu muso tunde damelo tunga fe muso tunde damelo frangela muso tunde mele ko darayi awolo de bela kanye kanya mulo bete duka me puja mulo bete duka me mulo bete duka me ni mona pengo kami anke no joroti mulo beka ya fane mulo ba bere beka ya fane mulo ba bere beka ya fane mulo bere beka ya fane Lani yo de kaya fani ya jeli be kaya fani polo gala nakano te no choroti jonde bani nakana ala ni kreya mama musoli soro ni kreya kawa kankile ke jete so kimona se ko wari ko sebanda ko wari ko presi sebanda ma la mande chani mande museo ko presi ko sebanda be ko wari ko no amada nuni anfa depuis nous Côte d'Ivoire ko imesina mande chani mande muso moru ni karamo somo ni donso ka o bela jelen fu aw munu be mande ko na aw munu be mande ko ka kuma kle kana balaba adankise dan kuma kise kuma badin one love à vous tous www.com mo chita dabrandala OK ko Ivoirien do ka concert bina ke malla yo fama Ivoirien rapper do ka concert ke malla maintenant ça no ko malien ko kuba ka concert annulé donc ko ka kuma o ko ka kone bala akilinanta mamu ko wara akilinanta fo ne akilinanta na usona ka concert ke bamako akira danga di mamu ko wara fo ne na usona aka concert ke billahi na usona aka concert ke ankira danga di na usona ankira nyamoko di malien mu be concert ke Côte d'Ivoire sanguna ka tani Ivoirien mbake nu yauta ni la ni le machima usani moshi bama usani moshi boy Hey, nata bora di ka girine uyake ayake Olie munu ga concert anile ne ba onyininga est-ce que maramba fadi uga sora shumina est-ce que maramba badi sora shumina
est-ce que Safi Diabaté de Amina? Est-ce que Bignini nous ne umina? Est-ce que Prince Diallo nous umina? Est-ce que Siriki nous umina les gars? Est-ce que Siriki nous umina ga foko ga blaliga? Malé artiste membe ko o damandoro ou ka mogo nous blalla. Population to doit Côte d'Ivoire population ba do près. Ou ba do près ko anga artiste mineli mandoué. Ou ba do près. Ku ka surasu minela niya danga Mali artiste fema ou bebla. Ubado Mali artiste be daka doka kola oluka nyemoro oluka président da dogara komina oluka généralu da dogara komina ministre da dogara komina est-ce que artiste da ma mission kola wa uyu concert anile aya anile moko ka do aya anile billahi talai ma fo ntado a concert bi na kero memba do a Benissant Prince ni ya ke batkelen ko fe menna kura ka ba anile ni ya ke bagadaji ka ba anile ni ya ke misra ka ba anile ni ya ke nyarela ka ba anile bozola ka ba anile dravilla ka ba anile ni tra ke yoro wore mofo nata bora ka girini ku bore kele de be masakaw de be nyogona jamanaw de be nyogona donc population nous ka population mun ka population de bo nyogona ke a kele bebe mun no fe sorrashi munu minena anga sorrashi ma mino fo lo tamile lembe uka kuma bekera galui horon deya la utebo muna ka fo kuma bekera galui uka président takra galui ministre takra galui ya fa yo galon tige ka da oni ya ira kai galon tige CDAO ya ira kai galon tige Union Afrique ya ira kai galon tige ya fa mewa me die beboro galon kelen kala mal so population do bi ka wuli ko lu bo ke ko bay ou bedaka dogon broufiela nous yauta nous ye concert annulé ayuta annulé Malion munu be Côte d'Ivoire bima kelen wuli de kelen wula sanka ka sura be akwa bagage plié a Benin fanen batanta to mo shiga blakura kana kwa ubufi na obi na na ute na ya tu na obi na bina ni mu sra na okana ni mu nya do bo buko okana ni mu sra na abolo fenya okana ni mu nya do ni mu sra na ikana me aberi ala ni krate billahi talahi nunu te blakura kanwa fangala ko parce que kaubi ala kana to kana nu na mana ukau dum ukau billahi na mana ukau sri inafo kwa konyine nunu be sigitum agusi ka ukuka nala kaudum blakura te kana jena kaubi a Benissant Prince Francita neri a ka mu gene na yu jaw ku gengana mo chite fanga he jamana kunga boni Malien munu be Côte d'Ivoire Malien munu be Côte d'Ivoire akadanye de me jamana ka bonawi jamana ka boni be fay jamana ka boni asimu fay jamana ka boni asimu bay jamana ka boni ne bala fay jamana ka boni ne bay wa bebeti jamana ka bonaw be fay jamana ka kusanaw be bay billahi talahi nous ye blakura kana ko parce que Malien beni Malien mu mana oyu kunoi fa a Benissant Prince anta tuka blakura kana na jaina concert a annulé arapertea ou ka arapertea aya annulé Bamako ka dio aya annulé Badela Bugu ka dio aya annulé billahi aya annulé jorame demunu be ballabu aya annulé odero koy surasi kala de ni ode surasi ay ni moy marfa tibe marfa choba sur traîner nous ode ba ira tila ko wa je suis là me traîner nous yo fa Moussa Traoré a fo au bena ni mogo ko kabi bo ni da akanga kito maintenant ko kabi kurunto o tebe abe ira ivoirion da de tejanga kulisite do chefitinina atebe te surmanima ni eshenugu jole ka kle billahi kala de ba kono abe yurula de itate de la ka badukede o de be ira ivoirion da nous ye kelenge ay kelenge nous ye tange ay tange nous ye mogo kelenge ay bege na yu jaw ka barrière wulu ka frontière là c'est leur problème. Mais en tato blakura kakano ko malien million bisaba ka ke Côte d'Ivoire a malien million bisaba mu naube nabo joro la mais chechite blakuru dinya ke enfana bana wa jamana na anwa drapeau la ko parce que kaubi nanyo a Benissant Prince anto jadien mo washila malien be France au te Côte d'Ivoire France na fam banga Côte d'Ivoire na fa otanga abeba do près mais en yuka masadi geku kara doso geku ka télévision geku ko yo fama wa jango o depuis ya kan ka somi depuis ya kan ka somi billahi taala wulu ka jaka suru ni wulu ma wuli akunda mate do billahi wulu ka jaka suru na ma wuli akunda mate do aw bebo don près ni nyega na kala ma bochi wallahi ama frère ni nyega na kala ma bochi billahi ama frère ate jawla de ante reclé de
parce que n'a yɛrɛ tilela a bɛɛ bɛ tila ka taa wango an ma deli ka fanga si sɔrɔ fanga mun delila ka avancer Mali jɔli la i ko nin donc n'an nana fɔ k'an b'a kɛ fugaridenya ou bien k'an b'olu la décourager ou bien ko silamɛya ni silamɛya ou bien chrétienya silamɛya t'a la jamana ni silamɛya jɔli tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la i y'o faamuya wa Magan wuraw bi ka Magan jɔ alimamiw tɛ Magan wuraw bi ka Magan jɔ alimamiw tɛ waliju tɛ moriw tɛ i y'o faamuya mais u bi k'a jɔ Qatar pisane no Qatar wura alimami tɛ ok alimami tɛ dɛ i y'o faamuya wa Poutine depuis a wolola ba fɛ Poutine ma deli ka seli jamana bi ka avancer yo fa donc silamɛya b'a dama diinɛ b'a dama jamana b'a dama diinɛ b'a dama yo fa dugukolo b'a dama diinɛ b'a dama faso b'a dama diinɛ b'a dama ok diinɛ ye lahara de jamana joli tɛ lahara ko ye dɛ diinɛ ye lahara de a b'a dɔn mun kɛlen don ka diinɛ don an kunna est ce que aw b'a dɔn ko hali diinɛ tubabuya bɛ diinɛ in na jɔnni bɛ se ka na président jumɛn bɛ se ka na k'e bɛna jamana kelen bɛɛ niyɔrɔ don fantanw niyɔrɔ k'e b'o dun k'i sigi e n'i ka ministre damadɔ ministre bɛɛ tɛ kɛmɛ bɔ président kelen e bɛ se ka na ka jamana ka mɔgɔ miliyɔn 20 niyɔrɔ dun k'i sɔrɔ k'i sigi cogo di mun nana n'a ye parce que o kɛlen don k'a don fantandenw kunna i y'o faamuya wa fantanden ni foyi ma kan fo lahara fantanden kana kɛlɛkɛ fanga contrôle la kana marché fanga contrôle la kana tiɲɛ fɔ fanga contrôle la sinon ni fanga y'i faga i perdira ni fanga y'i faga ala b'i don jahanama na ka fantandenw sigi dɔrɔn y'a fɔ u kana kalan u kana se ka taa yɔrɔ si k'u fa n'u baw ni yɔrɔ dun u ka jamana ni yɔrɔ dun sinon n'i ye silamɛya bɔ a la o cɛma wolo ba fɛ mun bɛ se ka africain den mandenka den mun bɛ se ka mandenka den cɛ 3 ka wari dun k'i sigi janwa mɔgɔ miliyɔn ka wari n'o de kama fanga ni karamɔgɔ ninnu ka di ngo fanga ni diinɛ mɔgɔ ninnu ka do la tubabu minnu nana ankol tubabu minnu nana esclavage la ngo tubabu nana no de cɛ belebele jamanjaw b'olu do chrétien la u bɛ mun fɔ olu ye olu bɛ tɔw kɔfɛ vɛsi bɛ d'olu ma y'a faamu karabashi bɔ k'olu bolo olu ni tubabu bɛ dumuni kɛ y'a faamu olu bɛ pari ni tɔw ye olu muso b'u diya ni tɔw ye donc olu fana kɛra tɔw ka maître ye donc u kɛlen don ka mun don olu yɛrɛ fana kunna ko i ye chrétien ɲuman de i ka maître y'a faamu o ye jɔn de olu tubabu i ka maître ni dimina kɔrɔ Jésus bɛ dimi kɔrɔ n'a y'i ci n'i ma sɔn ka taa Jésus b'i kɛlɛ y'a faamu n'i ye janfa k'a kama Jésus bɛ bɔ a kalama donc k'o don u kun na dɔrɔn u ka lahara kɔnɔ ka sɔrɔ sisan nɔ o y'a sɔrɔ silamɛya bɛ anw fɛ mais ni silamɛya nafikidenya de tun tɛ anw fɛ yen u nana k'anw ka silamɛ yɛrɛ ye o y'a faamu minnu bɛ mɔgɔw kalan silamɛya yɛrɛ la tubabuw y'a bɛɛ minɛ buya yira n'u faw bɛɛ ma minɛ olu la i y'o faamuya wa ka sɔrɔ ka na ni alimami natabadenw ye ka tɔgɔ d'olu ma ka jamu d'olu ma ka sɔrɔ u n'olu ka di donc ka sɔrɔ ka na a kelen don mɔgɔw kun na aw kana diminɛ fantan kɔni i b'i sigi de dɛ n'i sara fantan la lahara la bɛ taa wari d'i ma e mago bɛ ala ka lahara wari la wa ni wari ja tɛ mɔgɔ mago bɛ ala ka lahara wari la nin tɛ manamanakan y'an da silamɛya t'a la dɛ cɛ o cɛ n'i nana k'i b'an ka jamana triplé k'i b'an ka jamana ɲagami an b'i ba tari sauté an b'i ba tari sauté an b'o ba o mun ye ay concert annulé Bamako ka denw ni concert in kɛra billahi an bɛ tigɛ o la ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ billahi an bɛ tigɛ o la o de don a y'a annulé hey an ka concert annulé kun ye mun ye est ce que u ye minnu ka concert annulé olu ye président de ye a kɛ kun ye mun ye pour que bruit ka kɛ ni bruit kɛra président b'a mɛn i y'a faamuya wa aw fana k'u ta annulé muso minnu bilala n'an m'a dabila yɛrɛ ni ala ni kira cɛ n'an m'a dabila sisan nɔ n'an m'a dabila yɛrɛ an bɛ forçati bila ka t'u nɔfɛ n'a ma dabila an bɛ t'u nɔfɛ ka na muso minnu bilala a muso ninnu yɛrɛ hali n'aw y'aw yɛlɛtɔ ye tuguni n'aw yɛlɛla tuguni n'a y'aw ba de a yɛlɛ an bɛ 2010 musow bila ka taa u minɛ ka na i y'o faamu an b'u bila ka taa u minɛ an bɛ sapeur pompier musow bila ka taa a ka général nɔfɛ ka na général pistolet sans chargeur général un général avec un pistolet sans chargeur aw bɛna mun de dabira anw da la an t'u bila a bɛ ala cɛ an t'u bila a b'a ɲɛna k'an b'u bila en tout blanc. Mais pourquoi négociation bébé que Mali de kan? Ah, on a un danga déunéa. Pourquoi mais attends un joko abo kan jalaki un joko abe fait ka un black déliqué un joko là. On a un danga déunéa. Ou bien on y a ko ante musokoroba nyuma déunéa. Ayi na ye saraka dene ina fo malien mu fle de États-Unis yere banen nawa aba yina ko on be songa fo kan doni fakele bakele kan bo lu banen ni aba yina ko na tika malien beke malien kele ya fo malien kele mu be États-Unis. Non, aw kana ko nyagami. Aw kana ko nyagami. Mais ni mu mana koy. Aw ne fro yali che binani ni kononto inga mine che binani ni woro inga mina ni muso saba.
ane foloka mogo kumbe angoku ka olu dikana ukokuto di mandat d'arrêt international kuto mogo dikana ya famewa mais donne wulila kata intervention ko silamɛ la ni doye silamɛw ka wari suɲɛ ka ti ka jamana kan silamɛ la ika ka mogo dikana almamisi mali almamata Côte d'Ivoire almamana mali karamɔgɔ mata fo Côte d'Ivoire karamɔgɔ mana fo OK muso do nana kana ko ɲɛɲini mali la utara yo fana minɛ est-ce que Ivoirien wulila ka ta marché o fana ka ko la munun bi ka kɛ drum nu ka mɔgɔw ni bagbo ala ko lu sara est-ce que ay Alassane ka mɔgɔw yo ku da do la wa ka tila tuguni ka sorasi bila kana ku kana an ka jamana ci ya fa ani armement ya fa ma wa mais papier bi se ka siya jamana kuntigi ɲinɛ ma togo di accord bi se ka kɛ jamana kuntigi ɲinɛ ma togo di Allemand nana ko lu kana an protéger o Allemand fana Allemand eni bache Côte d'Ivoire sorasi bi se kana Allemand ga sorasiw kana Allemand ga sorasiw protéger togo di alors que Allemand ga sorasiw de be formation ka Côte d'Ivoire sorasiw kun un protégé aw de la ko ye bi Allemand mina ko lu bina an protéger Allemand mana ni américain yo mana ni chinois ka sorasiw mana ni irishu ye pour que kana Allemand car c'est kana Allemand protéger parce que Allemand ils sont plus forts que les soldats africains ay Côte d'Ivoire sorasiw olu bina ko lu bina Allemand fana protéger ne mu mana ko un militaire vigile ko vigile et vigile abo mais attends ayabo vigile ina toni kano vigile ni kano ma bo vigile ala o ma ke mercenaire vigile ni lansoro kete ana o fana o bato o ma ke jadisia un vigile un à l'américain wa vigile ka dala est-ce que Michael Jackson ga vigile kano ko molu bulo c'est des mercenaires ce sont des terroristes ce sont des djihadistes anyo mine antabla ni malien fon feni dado ablal ko kuma na bi bata sauter jango nunu ere malien fon feni ko ki bi dado ala ki ba négociation ke ki ba blali ka anye mu fue nu mo ke malien fon feni ya kan bi ba ko do ni karkardo an bi ba manjeni do an bi ba jaka e deni kokare an bi ba sumalen dede ma dede an bi ba do yiko awaja singala manja ki briki kutoka ni malien de fon feni na ni dado ala an bilay talay ambe jarki do ni bay fo jarki fantan dente jarki do ambe jarki do ni bay malien do ki dado ala concert aya annulé nous ma sa do akata da palais kono akashi ni palais do aishi palais kono ni cinquantenaire de na kra cinquantenaire la nyol danga dinte parce que plus de 50 combien ya fa indépendance walsa mo warate joma dia kana fani jamana munu be danchebo mo warate joma dia kana fo anga jamana yere wolo munu anga jamana yere wolo ku be jamana mumara ne bala ko tento ka Côte d'Ivoire be kata siga so kata bla kokoji la beni alan krate koroko gone ku ya masake koroko gon era ku mise cheba koro parce que gon era ku do de ka générali wa o générali fana ku mise wo fa koro ya fama wa siga so cheba ani babimba u ku mise siga so cheba ni siga so babimba u ku mise wo fa ga farnya koro yo pama et puis me kelen fo siga so ka we Chebama tubabu gene chebani tubabu kungadi tubabu nena dungare di chebama tubabu ni cheba kungadi de chebani tubabu makle chebama tubabu ge chebani tubabu mafonyonko chebani tubabu kungadi OK jonne tubabu ge cheba dogoni babemba cheba sara babemba de kokate fagal tubabu wa miseli wa dugula ko tata kogo joro de kama cheba ne balakoti babemba de tubabu ge babemba be tubabu ge Ivoirien de be na onfi a ben alan kira chene balakoti tata kogo jora ka kori siga so dala chewo che ni duna siga so fe ni a ben ala chewo che mawula bafe al Poutine na duna siga so fe billahi tala te seka kenya ga malikoro chewo che ye tata kogo traverser te seka juga iga juga te fo nya malikoro a chete ne balakoti ni dona siga so fe choche ni dona tatako ni tata chiga bandro ifanga dogara maliko ko choche ni tata ko che te sega malichi choche ni temena tata ko fe te sega fenga malla aba tata ko jokundo o de siga so sanogo la uchaya sanogo munu be siga so ka te ubara sane kana siga so una na tata ko bara de fe ne mo ka odu kunu almami sanogo a che woro be dale no Burkina almami sanogo che woro olu de bara ke siga so tata kogo kono
tata jɔra k'a ban olu de ye duwawu kɛ jugu o jugu n'i donna nin kogo in fɛ n'i sen don a da fɛ i ka juguya ala ma segin i yɛrɛ contrôle ala k'a tiɲɛ ala kana to a ka se ka fɛn kɛ Sikasokaw la Kɛnɛdugukaw la tata kogo sigir'o de kan ne Bala Kote alimami mun y'o baara kɛ o alimami u tun bɛ bɔ santinɛni ne Bala Kote Sanɔgɔlaka bɛɛ ye dafin Sanɔgɔlaka bɛɛ bɔra dafin na o dafin olu bɔra maraka dɔw la o marakaw bɛ wele ko Dukara donc comme Sanɔgɔlakaw de ka baara bɛ ɲɛ Sikaso parce que y'a fɔ cɛba yɛrɛ de ko ten ko ni Sanɔgɔlakaw tɛ ko mɔgɔ si tɛ se Moriya la Sanɔgɔlaka minnu y'o mɛn san u bɛɛ bolila ka taa Moriya la parce que Sanɔgɔ bɛɛ tun ye Mori u bɛɛ bolila ka taa sigi Sikaso Sanɔgɔlakaw tacogo filɛ Sikaso sinafɔw tɛ dafin nu mais dafin minnu u bɔra marakaw de la o marakaw de bɛ wele ko Dukara o de kama Sanɔgɔlakaw bɛ tanu ko Sanɔgɔ Dukara a ye marakaw ɲininka n'i bɛ fɛ ka Sanɔgɔlaka jeli dɔn mun bɛ Sanɔgɔw dɔn ni bɛɛ i bɛ garangaw de ɲininka a ye garangaw ɲininka ko ne Bala Kote Sanɔgɔlaka bɛɛ bɔra marakaw la mɔgɔ si tɛ mun bɛ Sanɔgɔ dɔn ka tɛmɛ garange k'a cɛ tɛ yen jeli kɔni bɛ se k'i tanu jeli bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ o jeli tɛ o funɛ tɛ o mabɔ tɛ o garange o mabɔ tɛ o woloso tɛ yen k'i bɛ Sanɔgɔ la ka den dɔn diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ garangew kan ten ninnu bɛ se ka na mais pourquoi anw dɔrɔn de bɛ deli mais pourquoi u t'a fɔ Ivoiriyɛnw ka an ka mɔgɔw d'an ma an ka mɔgɔw k'an k'olu di a banna k'an ka to diɲɛ fanga yɛrɛ ye tɔn dɔ sigi i y'a faamuya wa ka plainte kɛ i y'a fɔ k'a don u kama aw ko k'a t'u di mais aw ka mɔgɔw b'anw fɛ k'an k'o di mais jɔn de bɛna intervention kɛla a tɛ sabali pourquoi a tɛ intervention kɛ Alassane fɛ a ka minnu ye jamana ci a k'u di ka na pourquoi a tɛ intervention kɛ minnu ye faso wari dun a k'u di ka na pourquoi a tɛ intervention kɛ minnu ye sɔrɔsiw ka armement wari dun ka société wari dun ka samara wari dun ka jamana ci k'a yɛrɛkɛ olu taara e fɛ yen k'e k'olu di ka na i ko i t'olu di ka na e ka mɔgɔ min b'anw fɛ yen k'u ka intervention k'olu bila ko la o tuma na Alassane ba ka wusa ni Asimu ba ya Alassane fa ka wusa ni Asimu fa mais bɛɛ b'i ba barika ɲini wa o kuma ala y'a fɔ Alassane de ba ye ko n'a ye furu muɲu ka sabali ale bɛ den ɲuman wolo ni muso wɛrɛ ye furu muɲu ka sabali o tɛ den ɲuman wɛrɛ wolo ni Alassane kelen ba tɛ yan baw de bɛ kɛlɛ la aw to ɲɔgɔn na ten cɛw cɛ n'i nana ko mɔgɔ mɔgɔ n'i ma anw ka mɔgɔ minnu b'u fɛ yen a m'u di ka na cɛw cɛ n'i m'o kuma fɔ n'i nana k'i bɛ intervention kɛ n'i kɛra cɛkɔrɔba an b'i ba tari sauter n'i kɛra musokɔrɔba an b'i ba tari sauter kana da kɔrɔya ma i ni ala ka kɛ fila ye n'i nana k'i bɛna kuma fɔ an b'i ba tari sauter kana da chrétien ma i ka kɛ Jésus n'i nana an b'i ɲamɔgɔden kari kana bilahi o mun sarakadenya daminɛlen aw fɛ dɔ ka na k'a bɛ intervention Asim ni cɛw cɛ taara k'a bɛ intervention k'o bila i ka woni na kana bila i ka woni na bila Sanogo ka woni na ni fɛn o fɛn nana k'i bɛ intervention k'o la i b'o y'a faamuya wa ni mɔgɔ mɔgɔ nana k'i bɛ intervention kɛ Ivoiriyɛnw ka sɔrɔsiw bilali la k'anw ta to yen o a bɛɛ ni ala yɔrɔ aw musokɔrɔba ninnu dɔw filɛ nin musokɔrɔba parce que musokɔrɔba iPhone bɛ yen iPhone musokɔrɔba iPhone den fɛn o fɛn mana na k'i bɛna intervention kɛ an b'i ba tari sauter musokɔrɔba iPhone i b'o don a san o san fa kura y'a faamuya n'i den fɛn o fɛn nana an b'o ba tari sauter iPhone san o san y'a faamuya 13 14 y'a faamuya o musokɔrɔba iPhone denya san o san fa kura n'i y'o den de n'i nana an b'i ba tari sauter o tuma aw ɲɛna k'anw ye dangadenw de ye an ka sɔrɔ an ka mɔgɔw b'aw bolo k'aw k'o di aw ko ayi a diɲɛ bɛɛ bɛna intervention kɛ k'an k'o tigi ka mɔgɔ di o tuma na dangadenya de don wa olu ni marifa nana an t'aw ye faso nafolo de dun ka taa ale fɛ yen aw ko an bɛɛ ye kelen mais an bɛɛ ye kelen n ko to dun yɔrɔ kuma don ni su kora to dunnen kɔfɛ da sɔgɔ i kɔrɔkɛ muso n'a i dala k'aw bɛɛ ye kelen kɛ i tɛna dɔn k'aw tɛ kelen ye nin tɛ manamana ko dan yan ni mun manamana ko ye denmisɛnninw Badalabugu denmisɛnninw n t'a dɔn a yɛrɛ bɛna kɛ yɔrɔ min cinquantenaire wa Badalabugu wa n t'a dɔn Bamakɔ kura a bɛɛ ka fisa n'olu ye n'a kɛra Ivoiriyɛn kɛ a y'a annulé hali ni Alpha Blondy nana a ka concert annulé jango ka rappeur ni meilleur rappeur do i b'a b'anw fɛ yen koyi voilà a tɛ kɛ n'a y'aw ja ala kana maliyɛn fɛn o fɛn n'a ye concert kɛ Côte d'Ivoire ne tigɛra aw la Ivoiriyɛnw n'aw sɔnna maliyɛn fɛn fɛn y'aw nin problème dɔ ka taa concert la aw fɛ a y'a bɛɛ ka concert annulé o y'aw kun ye mais n'aw ka cɛw cɛ nana k'a bɛ concert k'anw fɛ a tɛ kɛ n'aw yɛrɛ m'a dabila hali coupé décalé an b'a interdit coupé décalé an b'a interdit Mali DJ bɛɛ an bɛ coupé décalé an b'a interdit
Tchèque, on est interdit, qu'a coupé décalé, qu'a interdit. Mobile fait ta Côte d'Ivoire, en bas interdit. Ya famé wa ali demunu ali fa mo be damne ni iye amba mo be effacer ka bon mali ko akra to ko akra bamanangai amba be effacer na ma konta manga pele nu bla ka tawfi aka ya okroni da okroni ya okufi kroni zenzen kroni zinzin kroni kro krini krika amba bechi aba ka utugudu amba bechi tumudi ka o mali munu be tumudi na mana aiwa na mana nan taramba nu befa Malien mou be boake. Na mana ya fama wa. Na mana nu ifara ya uje an yera ta uje kui. Malien mou be abi jaina na mana na ni ifara ya krobamba nu befa. OK? Eh. Malien mou be mou milelen bu mou tara no u kalfa do Côte d'Ivoire. Na ifara ja ku du nu mu du. Ni ifara ngo ku be bataria ke auna. Ko parce que ku ko mo milelen be an bulu. Sorasi nu ambu be batar sauté. Te bina ni Warren amba be batal sauté mungara na ya jay na de mo site blakoro dia ko na ko parce que ko malien be Côte d'Ivoire malien mu be Côte d'Ivoire na mana bilay nu ya fro ku na yu jaw ka fra mo site blakoro ka na ka obe OK mo si ne ba do obi a obe sebe la ko mais na obi na ku na ti na ya toy ya fa parce que mo so mi no de shubara bima ni ko in blase na ne yana mo ko ke kuma ni be ilabe Beika virement que compte là. Depuis embarco ko wakati au kunga ka somi. Embarco bana na uma somi aka virement que. Aka virement que. Malion aka virement que. OK parce que Côte d'Ivoire sera sous. Ivoirien den beba doko Alassane. Ivoirien den beba do. Ko Alassane Tisse Asimouna. Premier ministre ou quoi premier ministre Abado Tesse Ablaye Maïgala. Yafa je répète pour une dernière fois. A Tesse Ablaye Maïgala. Ministre des Affaires étrangères au Tesse job là. Aïra nyebe job là. Kabwa kadjan. Yo famewa. Morbo kone. Ya famewa. Entraînement fait. Aïra nyebe pasatolo. Ou quoi ministre des Défenses. A Tesse Morbo kone là. Ou quoi ministre Tesse Wagila. Bilahi talay. Atene. Il faut que vous me sachiez ministre là parce qu'en tant que Tokoroba Chokel, à la Kenya Doma, on a placé chez parce qu'en bas de one woman Karsa, any Karsa, www.batarsote.com. Au début n'ake, yo fama, au début n'ake kui, Mali, au début n'ake, Jelu a la bene, Jeli beb na takelela, Mali Jeli beb na takelela, Mali Jelu a la bewoy, au mena jatikitanu na era kauye kelela sa, au mena mana bola anga uyere sa. Aw mena Sunjata Keita ka jelu aw yere kaye kelela yo fame wa Burama Soumano ilabe ibeta OK Jeli Baki ilabe ibeta OK drapeau maran jabate ilabe ibeta de yo fa laji kai kitaka kwa laji kona ibeta laji kona yere de follow bebo laji kona ay ni video aka di kitaka kwa laji kona ma laji kona yere de follow bebo yo fama wa ibe bode aben alan krache ibe bo ami koita ena Aisha Kuni ami be am koita ni Aisha Kuni am koita ni Aisha Kuni yo fa baba ni kone ni afu ila bene baba ni kone ila be ay segwa wa ala segwa de ala segwa kone baba ni kone ila be baba ni kone ibe bo baba ni kone ni afu ya famewa beni be voilà amkota na Aisha Kuni OK baba ni kona ni afu OK kita mara ala kita delige laji kona be boku ina to ini marani afa marani da Brahma Sangare Brahma Soumano kala de bene ite jeli ite tan faga minan koronu laje kele sera de Brahma Soumano abenala ni krache Bakar Soumano ala la ilaha illallah Brahma Soumano be bossa jeli bagi be boku bagi be bo ivoron jeli kala de bensan abeni ala ni krache Brahma kone bata Brahma Soumano bata batar sauté bagi bata batar sauté madame bata batar sauté laji kone bata batar la kone ne ka jeli ke abata batar kala de bi ya fona wa voilà baba ngone eni afu ila bene parce que nanga jeli muso mumna ke baba ngone abi tete a benala baba ngone se tete la ilaha illallah voilà ila bene safi jabate safi ila bene jeli kala de bi
Safi Jabate, a ben Alan Cratche. Hey, Tumani bina quoi, Tumani ni mena yen amini Safi Chebla, nous on a parce qu'en tas donné neuf, parce que Kuraflon de vacu. C'est, ni Kuraflon vous mena à mon coup d'œil. Attends, tu m'as dit que na yalanga jeli kalaga parce que Kuraflon ta blogu, avant tu m'as dit. Avec toi, ni sérieux. Non. Quand on voit clair, ben allant craquer. Ça vit, là, ça vit, trop pour un autre comme ça. Là. Et puis, t'as quelle est la quoi? Bassegou. Voilà, gon, Bassegou. Là, il a Bassegou, il m'a délicat quelle est quoi. Il t'a bien gon duro de Abousi. Abousi kala de jeli kala de bene et là bene a bede be kala ke billahi tabay voilà bede be kala ke ali munu kala no ga jeli furu ni te jeli be kala ke koy aba kala ke koy palmeri be one love à vous tous Kana Balaba en tout dit one love à vous tous.